Bi avril kalo kileta ani konoten samba flani muga ani kile aw munu ba file sanga na ka wakati anga bololo kanala mali kona ya fukata se mali ko kanama ambe aw befo aka wakati o tugoyala aw tun siglimbe ka kuna foni mi makono mali kuna foni.net ali jabaraninka niye o wati sire ayo bisimila. Juma temeni polkesika ulu feno anga wulumasiri tabaw fukata se chadion ka wulumasiri tabaw masa ulu tumbeka bo uka dukutagala wakati mina uka bolmafen o yelena mugujuka nga bolmafen yeleni mugujuka wakati mina sa amake sabuye ninga chendo anga mawko anga wulumasiri tabaw ni chadion ka wulumasiri tabaw uko niye danke mama mafentigi nununa akera sabuye ninga matanfla uye ulu mine uka moto no uka bolmafen fly ko mugani fla ka o chen anga wulumasiri tabaw ka fanfela sa ma shigin koni ulu jogina kulukorokaw feno glasi ale koni yeli obeka gelea kosobe ni sungalo kalo konnala dugudma ulu ka fola sa ko glasi ale teka ye nyela yere glasi mi ni ale kumbe firi sefa wari dorometan sisan obeka firi sefa wari muga fukata se sefa wari biduru o ma o yere be konnala sa glasi yere ateka ye ulu ka dugu konnala ka so be ke glasi firi la obeka glasi nunta ninga tana uka dugu o kokan sisan Yorosokaw ulu feno uka bolmafen bolilaw kata se uka jagokelaw ma ani uka lakana tigilamo fukata se uka meri tigilamo masa avril kalo kletan duru samba flani muga ani kele yoroso dugu konnala ukoni ye siga fo mini abulla uka seben fura no ye jamana seben fura nabe wele nazarakana ko carte d'identité ukon kelen be gele baye uni anga lakana tigilamo ulu ni nyogonche kabini wakati minasa ni sira ulu datugura ka ke coronavirus bana koy uyeni siga foenke ala bena yorom fesa o de plateforme locale de libre ulu de ni baray ninka alabe wala sa ubisega siga foke gelamimbe uni bolma fembullaw no nyonche damesega sigi ula chugoya mina anga dongli dala dobe no ale be wele makanda nyogo ni bebe ale don ajiwan santiago la ale ni ajenyogon salifu tarawiri kata se bakari kebe ale ni moktara kamara o masa anga 3e arrondissement chedo ukoni tegeda uka tenendo avril kalo kletan fla o konnala akera duro konnala bagadajikaw ulu feno ukilenka umilesa uyu blakataka anga kasubumba o konnala umne kunkera femi o de kafo ko nyana mini fen uya soro ubeka ota anika klatuguni ube nyana mini fen ninka ofiri malo toni duru sukaro ton duru tulu bidon keme fukata se safne carton keme ma aleni nonomugu keme kata se spaghetti macaroni o fana paquet o keme ma anga dongli de la bado be no ni ale be wele ko mariamba lagare ale koni ye ni balonunu ninga takatana ye a wolo yoro na mo yoro la sani o sanfili ka ufe no sanfili ale be anga sigida o flanana kunu avril kalo kletan ni shegin samba flani muga ani kele ay ni balonunu ta ninka di dembaya munu be no sa ni sete uye ani demse munu be no sa ni ulu fa salendo ani ga klaka ubasa nulu yatimawe ani muso munu be no ni ulu cheunta yana nulu be wele ko muso firi abagato o ma keme bonyongo ni bolo intaraka di uluma mariamba aleka folasa ko aye ni waliyanke ala na kira de kama kasabu yake ambe sungolo dabora hine ani makari o kalo kama ani mafana ni be nyuma yake ika damine iwolo yoro ni imoyoro la o de kera sabuye ale ni balon ta ninga takana ye sanfila ka ulu feno ni bara yere bela bena ana a furuche o de fe sanfila ka uye ni boya masigin ke Mariam Bay sanfili dugutigi ni oye Suleiman Kulibali ale boya masigin ke Mariam Ba ana a furuche
amita ko kan kibaru la amita Madagascar ka ulu feno Madagascar jamana nyama ni oye Andri Rajolina Isa ale kon kumana aka jabaranina ani aka kumaso ola kunu kari avril kalo kletan shegin samba flani muga ani kele aya yira ka fo ko coronavirus bana o kon be ka chare u ka jamana o konnala u ka dogotoroso munu be no ni coronavirus bana to be no sa o yoro kon be fara ani o yoro munu labe krenkrena coronavirus bana baka to ulu fana kama o yoro bela jele o fara o de la sa u bina dogokun flake u ka jamana ni ka o bla telia la ka sabu yake coronavirus bana o be ka chare Kongo kaw feno ulu fana bina coronavirus bolochi baraw ninka ulu damine bi tenendo ya inasa abina ke Kinshasa uka dorodo be no uka university bay abina ke uka ministry korodo ni onyeshine be uka keneya koma ni oye docteur eteni baraw bina ke o konnala sankele kofe ni coronavirus bana yira jamana ulu konnala sa ayira la ka fo uka jamana konnala coronavirus kayara kosobe ubina pigiri minun ke uka maula sa o de wele ko AstraZeneca yere furaisa mini akelembe geleya baye jenseli nani be konna la ka sabu yake bebe ka itafo furain ale kula Mali kunafoni jabarani la jabo aw kulo garzige kera ni kunafoni dibi ni ngada aw bela jelen kuloka aw kan be jen wati bere jano cesa ama foyena alsa ayo timinanja anga page Facebook ali emelila ako abonné anga page YouTube ka anga video aka toka emi ni nga toka a partager aw kan be jen wati bere alsa alaka sungolo timeko nyuma di neni aw bela jelema